Jabi kɔni samiyɛ yɛrɛ an b'o gɛlɛya tiɲɛ na ɲinan jabi ma bin n tɛ sisan o seli wagati ninnu de ye jabi marché kuma ye seli ɲɛkɔrɔla tɛrɛti ninnu ani mawuludu ninnu n'o sera jabi bɛ marché o wagati ninnu kɔni wagati saba seli fila ni bamakɔ ka kɔɲɔ mana se sunkalomakɔnɔ kɔnɔ jabi bɛ san o fana na sinon tuma dɔ ni seliba tɛmɛna an bɛ se k'o kɛ fo tɛrɛti wɛrɛ an bɛ to kelen kelen dɔɔni dɔɔni dɔrɔn de bɛ san jabi san kɔni a bɛ suma o la dɔɔni a tɛ kɛ komi a tɛ san dɛ mais a bɛ san nka a ni tɛrɛti de tɛ kelen a tiɲɛ na fɔlɔ la tɔnɔba tun b'a la mais sisan a tɔnɔ dɔgɔyara sisan kɔni tɛ an b'an bolola minɛ na ten a ka fisa jago wɛrɛ n'i degera jago min na i b'o kɛ sinon fɔlɔ la tɔnɔ min tun bɛ sɔrɔ a la sisan o tɛ sɔrɔ a la a da bɛ sɔrɔ samiyɛ diyacogo de fɛ ni ji cayara yiridenko tɛ yan ni ji cayara ni jabi ɲɛna a prix bɛ jigin mais ni ji ma caya sen min na ni jabi ma ɲɛ dɔrɔn a prix bɛ gɛlɛya a bɛ jiko dɔrɔn de bolo yiriden de don nka sisan marché kɔni a wulila dɔɔnin nka an ma marché ba kɔni tɛ yen kosɛbɛ jama bɛ sugu la mais sanni tɛ yen mɔgɔw bɛ sugu kɔnɔ mais sanniba tɛ yen jabi yɛrɛ kɔni jabi bɔ dugu caman na sisan tɛ fɔlɔ fɔlɔ la bɛɛ ko barama jabi nka sisan a bɛ ka bɔ dugu caman na sisan ka na caman komi caman y'a nafa sɔrɔ sira dɔ sisan caman donna a sɛnɛni na sinon fɔlɔ la bɛɛ de tun bɛ Bamakɔ de dɔn n'a ye ko Banama jabi Banama jabi tiɲɛ na a jabi ka di yɔrɔ caman jabi ye o de ye mɔgɔw nɔrɔ a la i m'a ye nka sisan dugu wɛrɛ b'a sɛnɛ mais o jabi tɛ Banama jabi bɔ jara i m'a ye fɔlɔ la an bɛ ka kilo feere 150. A kɔfɛ mɔgɔw bɛ na san Ivoiriyɛnw bɛ na Laginɛkaw bɛ na ani Burukinabew fana bɛ na hali Nizeriyɛnw bɛ na ɲɛna olu ta o yɛrɛ nafa ka bon an kan hali ni yankaw tɛ parce que yan ta ye dɔɔni dɔɔni olu bɛna san bɔrɛ bɔrɛ tɔni tɔni san ka taa n'a ye yɔrɔ ni yankaw ta ye boîte détail ye yɔrɔ différence dɔɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ o yɔrɔ de don. Ouais, ne bɛ jabi da kɛ a bɛ san 10 bɔ. Wagati jumɛn de marché ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ wagati bɛɛ kan? Bon, yan kɔni marché bɛ yan kuma bɛɛ mais seli ɲɛkɔrɔla ninnu ani furancɛ ninnu quoi. Sinon yan filan na olu de ta ka juguya. Gɛlɛya jumɛn de bɛ e kan jabida in na sisan? Bon, gɛlɛya min o kɔni o ye prix ko dɔrɔn de ye. Client client kɔni client client bɛ na. Baara kɛ prix ko dɔrɔn de. Bon, Hindu jabi ni ale ni farafin jabi différence jumɛn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ? Bon, ni jabi a ka teli ni farafin jabi ye et puis bon lafiya ka bon quoi. Bon, farafin filɛ caman bɛ yen nɔ bon komi n tɛ fɛ ka n ka bila mais caman bɛ yen o b'a bɔ a bɛ fili a bɛ fili ou a fili a ma fili o tɛ jabi la quoi n'i bɛ mobili man kan dɔrɔn a bɛ kɛ komi a ka di a bɛ ɲa komi i bɛ fɛ a ka ɲa cogo min na. Donc o de y'a différence caman bɛ farafin jabi la caman bɛ yen o tɛ ɲa quoi ko dɔ bɛ na jabi la a ka teli fɛnɛ wa ni jabi la. Madame Jara Fanta Janga. Wagati jumɛn ni wagati jumɛn de la e bɛ to ka jabi da? Seli donyaw fɛ ani ni cɛ nana ka bɔ voyage la. Kun jumɛn de la e bɛ jabi da? Ne bɛ jabi da parce que a ka di ne cɛ a bɛ ne pari.